Bi arabaye octobre kalo kile 29 samba flani mugan ani duru amba bela jelen fo aka wakati cugala kuna foni wati sira ayo bismillah. Ambanga bi kuna foni yaw damnani korofo munu yesa odi comité interministériel de gestion des crises et catastrophes mo frala nyonka kuno octobre kalo kile 28 samba flani mugan ani duru anga ministre nyama aleka yamaria o konnala ni o journal de division Abdoulaye Maigaye sigili koni famba o femika o de ame wati mina ina fosisa no tajigo gela mimbe anga jamana o konnala o kuma falon koni temena oni nyogonche feminye comité mawe o ye fulike ni ganyashi jamana marabawma anu de mabaka jagulu ka sawo yake ame wakati mina ina fosisa no tajigo gela mbe anga jamana konnala jamana marabaw bika waliya sugu bela jilenke wala sa ame se ka bon tajigo gela en konnala chugoya mina asiratige la sa wakilna do koni ulutara o do ye femi o de ye koni ko ka yamara di bonma femu be no ni ulu bonma fembe ma o takata utayoro la ka yamara di ulu materiala ulu koni ngataji ne ka osoro ani bonma femu be no ni ulu koni ye tellement bonma femye o bonma fem fene taji ka di uluma ayira la fene ko kura anga marabulo munu be no ni o do be talike mopti kuchala oni segu ko taji koni ka tayi yoro ko fole na teliala wala sa maw koni ulu be sika telia ku ka taju unika ulu soro taji taro la ayira ka fo ko femi anga fintikla kawye ulu munu koni beta ni ngata lakana koni sabati ulu de koni feneye a chama fambai ka fenge gelea koni do taji taro ulu la o se atigala anga ministre nyama ay hakilna do koni feneta kanyashi anga fintikla kaw uluma General de division Abdoulaye Maiga aye fulike ni ka nyashi maoma be no e koni meka ni bara ngelea isembe ala wala sa abisika no ga chukwa mina fulitara ni nga nyashi ulu maoma. Ministre sombe no ni ale nyashine mesanu ko kunyo mabi so marena ni obena octobre kalo kile muganu konotoma samba flani muga ani iduru yamara sebe mbe no ni abedi ku kasega sanu koni ni ka ulu koni bo anga ministre so koni ale o yamara sebe ba deni koni be no ni akoni sebe fura koni ni ka oje ulula ni koni kera ballan ko bay sebe fura ni nanu koni ulufe ame wati mina ina fosisa no koni hakilina de koni bena sigi sebe fura koni akanka di mamunu ma wala sa kasega jamana dugukulu na fulo koni nika obo kasawu yake kuma chama koni ulube sena akula halaya ulula ame wati mina ina fosisa no tajigo kele koni be jamana ale konnala adugunte mashila kasawu yake bela jelen koni be geleya o konnala ma chama be no ulube seka ta kile fla kile saba ninka oke tajinyin na do yere seka dogoku ka oke tajinyin na adola yere ado yere konti taji yere koni ninka osoro o tajinyin bela jelen geleya be malende un kanga o bela malende un koni kile no ka yira ka fo ame ni geleya koni amba kun wala sa anga jamana koni ale be seka bo geleya konnala chuga mina wa malende un kile no ka uka deme konta ninga nyashin jamana marabaw ma ka jamana marabaw ka ulu deme uka parala jamana be dinge min koro ka je ka bo o dinge o konnala Chiedo tajigo gele koni be jamana yi ale konnala nga maro de koni fena be no ulu koni kileno ka uchibla fen sugu do glani maka oke taji ni ka o fere mauma ado yero koni be kangalbaji ni ka o de koni glan ka ke bidon belebele ba ulu kono ni nga taji doni koni nyamiala ka fere mauma ko oye etaji ayin nendo ma o fe bela jilen kai haklito iyere la ame wati mina ina fosisa no ni be taji koni ni ba san bidon ngono ika laje kosobe ka buguna tige ka donga foko taji yere kondo ka sababu yake mado koni ulute kodo nika ake chuko koni ola jawando service wulila deliko la kokura obe jawando service don ni sojo terrain ferré kata se topographie ona nyogona werewuma jawando service ka barate ni doroyende jawando service be so plan yenamo nika oboka di awma ika plan bi kungolo kono de anyefo jawando service abake exactement akadiye chugamina wani plan ere ti hakilila plan dagabano de be jawando service bolo ki ka sojo ina fo akadiye chugomina ki ka sojo ina fo abi kungolo kono chugamina jawando service be oke awye okuma obeka munde makono plan de ti kungolo kono walma ika plan de bibolo adi jawando service ma uka marketing nyumambo nika adima
o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnɛmabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de ye o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelco yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kele so kele kunu an ka fintigilakaw kɔni sera ka citerne kɔni 100 bi 97 ni ka se ka o latɛmɛ kita ale ni nɛgɛla kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ bamagaci wale tigilamaw olu kɔni ma se ka dankari citerne nunu kɔni olu la nga ona tabe an ka fintigilakaw kɔni kila ni baara la waati min na sa fɛn min ye kati kɔni ye ale donda ye citerne kelen kɔni ale kɔni bɔra a ka sira kan ala ni ala fɛn min ye an ka fintigilakaw ye olu kɔni sera ni ka a ta yɔrɔ kɔni ka o dɔn kita kati préfet ale kɔni taara ni ka taa yɔrɔ kofɔlen ka a lajɛ u taara bɔ a kan ka fɔ ko fɛn min ye bidon 89 ye ni o ye 20 litres ye ka taa se barigon 15 ma olu kɔni tun falen don gasoil la tɛntɛntɛn ni ka a bila magasin dɔ kɔni o kɔnɔna la Tayiruba ale bilala ka bɔ kaso la octobre kalo tile 28 san 2025 a kelen kɔ ni ka a ka kaso kɔni ni ka o laban kalo 3 kaso datugu Tayiruba kɔni a ye o kɛ ka sababuya kɛ a ɲangira k'a ye nɛni kɔni ni ka o kɛ bɔlɔlɔsira kɔni o kana la an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko Tayiruba ale kɔni minɛna k'a datugu kabi juillet kalo o laban kɔni o la a taara kiiri tigilamaw olu ɲɛma septembre kalo tile 29 san 2025 Senom ale ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko kunu sɔgɔma o kun ye fɛn min ye docteur Amadu Jara ale ni a ka sɔrɔladonbaw n'u kun kelen do ka dama kasi sɛbɛn kɔni ka o don madame Eugénie Yvonne Diallo ale juguyara ka sababuya kɛ a kɔni ye dɔgɔtɔrɔkɛ ni k'a to a ka baara la k'a ja kɔni ta ni ka o bila bɔlɔlɔsira kɔni o kana la kiiri kɔni a kɛra cybercriminalité kiiriso kɔni o la a yera k'a fɔ ko fɛn min ye ni musoba in yɛrɛ kɔni a ɲangira san 1 kaso o datugu wa a kan tuguni fɛnɛ ka sefa wari miliyɔn 1 ni ka o de sara an bɛ taa banabakaw olu fɛ yen nɔ banaba ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale pase kun ye sefa wari 500 de an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a pase kɛra sefa wari 1000 de bolimafɛn bolilaw olu kelen do k'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni ko dɔ farala fɛn min pase ale sɔngɔ kan k'a sababu ye taji kɔni ale sɔrɔ ko gɛlɛya ye an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ taji ale ni kuran kɔni o bɛ sɔrɔlen do u fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ taji kɔni ale litiri o bɛ ka feere sefa wari 170 o la ka taa se sefa wari 190 na o bɛ kuran kɔni ni ka o sɔrɔ lɛrɛ 16 o de la Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan